An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ maliyɛn ba 40 ani ba 5 ɲɔgɔn n'olu bolila kɛlɛ ɲɛ an fɛ yan ka t'u daga Moritani jamana kɔnɔ. Olu bɛ kan dɔ kɔnɔ yen n'o kan n'u b'a fɔ o ma ko nbera, ko kɔngɔjugu kun ɲɛsinnen don o maliyɛn ninnu ma ko ka sabula u tun bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ dɛmɛbagaw k'olu senna bɛ ka sumaya. HCR y'a jira k'a fɔ maliyɛn ba 4 ɲɔgɔn taara fara maliyɛn ninnu kan o kan kɔnɔ san 2016 kɔnɔna na. O kɔni o kɛlen don degunba ye ka sabula mɔgɔ min bɛ kan in kɔnɔ o ka ca ni a kan ka mɔgɔ min bisimila ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka collègue maliyɛn jɛkuluba min b'an fɛ Faransi n'u b'a fɔ a ma ko main propre, n'olu taara consulat kɔnɔ ko fo an ka minisiri Abdoulaye Diop ani Abdramane Sila k'olu ka démissionner. Olu kɔni an b'a da u tulo kan k'a fɔ k'u bɛ consulat in kɔnɔ halisa. Olu ko olu ni ambassadeur ye ɲɔgɔn ye Faransi yen nɔ, ko nka ko u ma se ka fɔ ka bɛn kɛ kumaw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ko Faransi polisi ɲɛmɔgɔw taara yen nɔ ko ka t'u lajɛ u n'olu kumana olu yɛrɛ ye jateminɛw kɛ k'olu ko kɔni ko u tɛ ka mɔgɔ si bali foyi la, u tɛ ka damatɛmɛ wale foyi kɛ yen nɔ, k'olu yɛrɛ y'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ o ko la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ko polisi ninnu ko k'u ka nimero dɔ d'u ma ani ka mɔgɔ dɔ y'u la an ka n'u mago b'u la u bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min. Olu kɔni ko o bɛɛ kɛra nɔgɔya kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka député sigi min kun kan ka k'an fɛ Barawuli Tomiya yan nɔ, député sigi kun filanan o kɛra o jaabi fɔlɔw bɔra kunu sɔgɔmada fɛ. O jaabiw b'a jira k'a fɔ URD olu ye 100 sara la olu ye 60 kɔ sɔrɔ, adema o tugura olu la. O kɔni b'a jira k'a fɔ ko URD candidat o de bɛ kɛ yen député n'o résultat ni olu fɛsɛfɛsɛra tugun k'olu confirmer. Bi kibaruya min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin, an b'aw fɔ aw ka kulomajɔ la.